Salam alaikum. An b'an balima maliyɛn cɛ ni muso fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An b'a fɔ an balimaw ye aw ka video partager maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. N bɛ foli lase maliden ɲuman bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. A ye video partager bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. Donc a kɛra fama ye mais a ma kɛ ɲinɛ ye. Donc an b'a ɲini aw fɛ aw ka video partager kosɛbɛ. Maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. Aw ka kɛr caman bila. Voilà, a ye video partager, beaucoup de partage. Aw ka kɛr caman bila. Voilà. Voilà, donc alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Zumana Jara fo. Mɔgɔ bɛ k'an lajɛ i sigilen don yɔrɔ min na an bɛ bɛɛ fo, an bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn. An bɛ Mami Keyita fo k'i waleɲuman dɔn. Ka foli lase diaspora bɛɛ ma jamana ko kan. Ka maliyɛn den ɲuman bɛɛ fo. Ka Omar Traoré fo. Dromène officiel super ouais mi fo k'i waleɲuman dɔn. Video partager ka kɛr caman bila. Voilà, donc an bɛ tɛmɛ n'an ka sujet ye. An b'a fɔ an balima maliyɛnw ye aw ka video partager Sidi Yaya Fanta et Suleiman Traoré. Voilà, donc aw camarade Adamadi ko Ademedia a b'u ka page de kan. An b'a ɲini aw fɛ aw ka video partager. Aw ka kɛr caman bila, aw ka partager, beaucoup de partage. Vraiment video kɛ fɛn min bɛ courage don anw na n'an bɛ ka video kɛ. Mɔgɔw ka video partager o de bɛ courage don an na kosɛbɛ quoi. Donc toujours an y'o de fɔ an balimakɛ Idriss Martinez Konibo a kun tununa vraiment an ye dugawu don a yera an bɛ bɔ an ka page fana kan k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna vraiment a yera. Donc a yera a b'a ka so alhamdulillah an ma a ka kibaruya jugu mɛn min b'a yira k'a fɔ ko dankarila ka adamadenya la cogo dɔ la an m'o ye. An bɛ Ala fo Ala ka nɔgɔyaw kɛ a ye gɛlɛya minnu b'a kan Ala k'o gɛlɛyaw nɔgɔya. O tɛmɛnen kɔfɛ toujours an bɛ welewele da k'a fɔ ko an ka Kucala député honorable Abdou Maïga ni ale ye député kɔrɔ ye Kucala ale fana ɲɛmatununnen don vraiment a ɲɛmatununnen don a bɛ nin kana wagati damadɔ bɔ. Voilà, donc a ɲɛmatununnen don a bɛ nin kana wagati damadɔ bɔ. A ka denbaya yɛrɛ vraiment o hakili sigilen tɛ a n'a kanubagaw n'a jɛɲɔgɔnw. Abdou Maïga n'o ye Kucala député a tun bɛ Kucala k'a bɛ taa bɔ a ka denbaya ye. Donc a taara ka taa misiri kɔnɔ a bɛ ka seli. Banbaci wale mɔgɔ 6 nana ka na jɔ. Dɔw donna ka sin ka taa marifa da a kan na ka bɔ ni a ye. Donc vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲuman segin ka na. An b'a ɲini réseaux sociaux ye fɛn dɔ ye a video bɛ taa mɔgɔw ka video partager a bɛ mɔgɔ minnu bolo u ka sabali u ka kunnafoniya di a ka famille ma. An b'a ɲini u fɛ u ka sabali yɛrɛ de. N'u bɛ fɛn mun nɔfɛ u ka weleli kɛ k'u ɲɛfɔ parce que minɛli nin caman a bɛ kɛ nata ni fɛnw de kama quoi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in Ala k'a basigi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ. An bɛ dugawu kɛ Abdou Maïga Ala k'a ɲuman se a ka denbaya la. An bɛ Kucalaka bɛɛ fo a tɔgɔ la. A ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni o enquêtelen don a ka ko la an bɛ dugawu kɛ an b'a f'u ye ka bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ dugawu de bɛ se ka ani Ala deliw ni dugawu olu de bɛ se ka solution sɔrɔ nin ko la. An b'a ɲini maliyɛn cɛ ni muso fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ Kucala Abdou Maïga n'o ye Kucala député kɔrɔ a ɲuman ka se ka segin ka na a ka denbaya la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka karamɔgɔw bɛɛ fo Mali kɔnɔ an bɛ weleweleda bila k'a fɔ toujours nin ye weleweleda ye. Sufi Bilal Diallo alhamdulillah a bɛna misiri kura dɔ dayɛlɛ Senu samedi ko bɛɛ welelen don maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ welelen don. Aw b'a dɔn Sufi Bilal vraiment Mali kɔnɔ mɔgɔ min don a dɔnnen don a bɛ adamaden kungo kɛ cogoya min na a bɛ adamaden ko kɛ ten. Bɛɛ y'a ye o don président fa ka ban na Ala ka hinɛ Ala ka dayɔrɔ suma Sufi Bilal tun bɛ yen an yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yen. An b'a ɲini Mali videoman bɛɛ fɛ média bɛɛ fɛ k'a fɔ bɛɛ vraiment bɛɛ welelen don Senu Sufi Bilal ye mɔgɔ invité yɔrɔ min na a ka kalanso kɛrɛfɛ ka taa suntigɛ la bɛɛ welelen don ko misiri belebele dɔ b'a bolo a bɛ fɛ ka misiri dayɛlɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka misiri dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye. Ala ka misiri dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye a sigidaw ma. Ala ka Sufi Bilal kɛ k'a tɔgɔ duman sɔrɔ. Sufi Bilal ye mɔgɔ min vraiment foli ka kan ka d'a ma
faso de ɲumanya la faso kanu na an y'a jate minɛ an ka koba fɛn fɛn bɛ wuli Mali kɔnɔ Sufi Bilali vraiment a bɛ jɔ premier rang na donc an b'a fo la k'a waleɲuman dɔn an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa samedi don bɛɛ welelen don senukaw fɛ yen a kɛlen don ka misiri belebeleba dɔ dayɛlɛli ko bila sen kan bɛɛ welelen don donc o tɛmɛnen kɔ an bɛ don an ka sujet kɔnɔ an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna vraiment jamana vraiment mɔgɔ kan ka nisɔndiya sɔrɔ ni jamana ye mais yanni an ka don sujet kɔnɔ an bɛ an ka président fo colonel Asimi Goïta an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a fo a ka hɔrɔnya la k'a fo a ka danbetigiya la k'a fo a ka fasoden ɲumanya la k'a fo a ka cɛsiri la k'a fo a bɛ wulikajɔ min na jamana ko la k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn bolo jugu b'u ta la an fana b'an ta la ni jugu y'u kun bɔ ni Ala sɔnna a ma an b'an kun bɔ an ye kunnafoniya dɔw sɔrɔ an t'a dɔn c'est à vérifiable n'a y'a sɔrɔ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ k'u tun b'a fɛ ka essayer ka dankari kɛ président ka ɲɛnɛmaya la ko mɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka dankari k'o la ko donc k'u y'u minɛ vraiment an b'a fɔ président ɲɛna wallahi a ka sécurité tɛ a ka mɔgɔw bolo a ka sécurité tɛ sɔrɔsiw bolo Amina Media n b'i fo vidéo partager n b'i fo ka i waleɲuman dɔn grand chef de valeur n b'i fo donc Asimi Goïta ka sécurité tɛ a yɛrɛ bolo a bɛ jamana kɔnɔdenw de bolo k'a fɔ bɛɛ ye k'a diya k'a fɔ ko diɲɛ cɛ o cɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'a kɔrɔbɔ k'a fɔ k'i bɛ dankari Asimi Goïta ka fanga na walima k'i bɛ dankari Asimi Goïta ka ɲɛnɛmaya la Ala ka kulu wɛrɛw ba tan don an n'a ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn vraiment Ala tɛ sɔn Ala yɛrɛ tɛ sɔn maliyɛndenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka nin kɛ nin wagati in na mais anw de bɛ mun fɔ diɲɛ ɲɛnɛ opinion nationale opinion internationale k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka diɲɛ bɛɛ ko ladɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye k'a fɔ ko diɲɛ don o don ni Asimi kunsigi den kelen tigɛla mɔgɔ tɛ da Mali kɔnɔ billahi parce que mɔgɔ minnu bɛ ka kuma réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko Asimi ka taa ka fanga bila Asimi ka fanga bila Asimi ka bɔ yen n'u bɛ ka Asimi lagosi u bɛ ka Mali lagosi u dɔnnen don n'i t'a kɛ ka sigi Mali kɔnɔ yan sa k'o fɔ k'o jɛ bɛɛ ye e tɛ maga Asimi kunsigi den kelen na ka tila k'a fɔ ko e bɛ vie Mali kɔnɔ yan ka maliyɛn jeunes to yan maliyɛn jeunes 12 millions to Mali kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko e b'o jamana kelen mara o cɛ tɛ Mali bɛɛ ye billahi n'i y'a kɔrɔbɔ i y'a kɛ ni fɛn min ye n'i m'a kunu c'est que e b'a fɔ ko a ko maliyɛndenw ko ne tigɛla aw la billahi tallahi lesi suma wallahi an kalela o la an b'a kɛ parce que munna an bɛ nin ko ninnu kɛ san 30 anw tɛ hélicoptère ko dɔn san 30 anw tɛ drone ko dɔn san 30 anw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔ san 30 anw t'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden ni hakɛ dɔ ka kan san 30 anw t'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden ka kan ni hakɛ dɔ ye colonel Asimi Goïta docteur Sogɛl Kokala Mayiga olu de nana ka na o ɲɛ yira anw na k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛ se k'a yɛrɛ ta k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛ se ka jɔ i yɛrɛ ye hɔrɔnya la mɔgɔ min nana ka na o yira anw na o jɔn de bɛ Mali kɔnɔ ko e de bɛ wuli k'i dalen don i yɛrɛ la k'i ye sɔrɔsi ye walima i ye civil ye walima e ye mɔgɔ dɔ ye e ko jamana taabolo ma e ja parce que wari tun bɛ don bɔrɔ kɔnɔ fɔlɔ k'a di e ma sanu tun bɛ don bɔrɔ kɔnɔ fɔlɔ k'a di e ma V8 tun bɛ taa jɔ e ka da la e n'i ka denbaya bɛ lafiya sugu bɛɛ la ko o wari de tigɛlen don jamana fɛ bi k'o wari ta k'o don kɛlɛkɛminɛ na ko e de ko k'i bɛ wuli ka jɔ bi ko k'o fanga ɲɔngiri k'o fanga dan sira la i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn avion bi la o ta ka di la n'o ye bilahi talahi i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn avion bi la o ta ka di la n'o ni cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ diɲɛ kɔnɔ cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ Mali kɔnɔ yan a bɛ lakale tariku la n balima a ye hakɛ to han an bɛ Mali de kɔnɔ yan quoi c'est à dire an tɛ maa ci an b'a fɔ ka diya maliyɛn bɛɛ ye Asimi Goïta a kunkolo tɛ se k'a dimi Mali kɔnɔ yan k'an balolen to a ye kɛwale mun kɛ a jɔra hɔrɔnya gun min kan a jɔra adamadenya gun min kan an b'a dɔn a bɛ ka ko kɛ kɛcogoya min na ni malidenw hakilina ye an b'a dɔn o de la an bɛ nin fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna o cɛ tɛ yen min bɛ se k'a kɛ i ka nin yɛrɛ sɛgɛn n'i y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn a bɛ lakale tariku la donc Asimi Goïta vraiment maliyɛnw taa n'i ka baara ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka bɔ ka fɛn fɔ e ma o bɛ ka bɔ intérêt personnel ko de la o bɛ ka bɔ taɲini de la o bɛ ka bɔ yɛrɛɲini de la sinon Asimi Goïta ko tɛ jamana ko tɛ donc k'o fɔ k'o diya bɛɛ ye o tɛmɛnen kɔ n'i ko i ka kuma Asimi Goïta kan i tɛ se ka kuma Asimi Goïta kan n'i ye hɔrɔnden ye k'i dalen n'i ka hɔrɔnya la k'e dalen n'i ka silamɛya la i dalen n'i ka hɔrɔnya la n'i ma kuma Sogɛl Kokala Mayiga kan o cɛ tɛ yen Mali bɛɛ n'i y'a kɛ c'est que i dalen t'i ka hɔrɔnya la bilahi ne de y'a fɔ ne tɛ kuma fɔ ka segin kɔfɛ parce que ne b'a dɔn ne y'a fɔ kun min na o n'i ye cɛ o cɛ kuma ni Asimi Goïta kan
e ma kuma Choguel kan e ga di yere ɲininka n'a sɔrɔ hɔrɔnya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na e bɛ yen o question kan ka poser e kun parce que Choguel fana ye jɔyɔrɔ min fa jamana ko la hɔrɔnya la danbetigiya la o kan ka fɔ donc i tɛ se ka Asimi tɔgɔ fɔ n'i ma Choguel tɔgɔ fɔ i tɛ se ka Choguel tɔgɔ fɔ n'i ma Asimi tɔgɔ fɔ i ma ne ka slogan ye ne ka slogan ye min ye diɲɛ yɔrɔ baw la ni ne ko ko Asimi a b'a fɔ Choguel Asimi Choguel Asimi Choguel olu tiro de bɛ taa ɲɔgɔn ye olu de ye fɛn kelen ye olu de ye maliden ɲuman kelenw ye olu de bɛ ba la olu de bɛ fa la olu de ko k'u bɛ Mali ka hɔrɔnya segin a ma donc n'i ye Asimi tɔgɔ fɔ i ma Choguel tɔgɔ fɔ i ye ɲɛngoden de bilayi i ye ɲɛngoden wa i ye asiriden donc olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ siran k'o kuma fɔ mɔgɔ si ye parce que an b'a dɔn an bɛ ka min fɔ an b'a dɔn min fana bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ an b'a dɔn n'i bɔra n'i ye nin fɔ a bɛ fɔ k'i ye mɔgɔw de nɛni an ma mɔgɔ nɛni dɛ ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ ye nin kɔnɔ dɔrɔn e de ye ɲɛngoden walima i ye asiriden sinon e tɛ se ka bɔ ka Choguel Kogala Mayiga tɔgɔ fɔ ka Asimi to yen e tɛ se ka bɔ ka Asimi tɔgɔ fɔ ka Choguel to yen depuis ninnu farala ɲɔgɔn kan bi ka se bi ma jamana ye sira jumɛn sɔrɔ jamana bɛ ka taa min jamana bɛ ka mun kɛ jamana bɛ ka mun wulikajɔ de kɛ fo de ka dɔn jamana kɔnɔdenw fɛ o baara minnu bɛ ka kɛ mɔgɔ dɔw de ko olu bɛna fu siri o baara danna mɔgɔ dɔw de ko k'olu bɛna o baara dasara la mɔgɔ dɔw de ko k'olu bɛ fɛ o baara ka jɔ sira la u ka intérêt personnel kama u yɛrɛ bɛ se ka balo cogoya min na u ka denbaya bɛ se ka balo cogoya min na u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na donc n'u y'a kɔrɔbɔ a bɛ lakari taliku la u b'an balolen sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ vraiment Mali nord kɛlɛ bantɔla de don sira kelen dɔrɔn parce que an ka commerçant dɔw bɛ yan a bɛɛ tɛ commerçant zone transporteur jamana cilaw olu de bɛ ka moto kura san bi ka carton caman da mobili kɔnɔ ka moto kura baden don a kɔnɔ bɛɛ ɲɛ bɛ image la réseaux sociaux sanfɛ a bɛ tile saba bɔ bi diɲɛ don o don camion dɔw bɛ lajɔ moto dɔrɔn de bɔra a kɔnɔ fo jamana yɛrɛ bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko sanjili kana feere tuguni o baara kan ka bila sen kan depuis a mɛnna parce que munna mɔgɔ ninnu tɛ se ka déplacement sɔrɔ ni moto tɛ jadisi tɛ se ka déplacer ni moto tɛ u tɛ se ka baara kɛ ni moto tɛ parce que u bɛ ɲɔgɔn ta moto la fila Mali kɛlɛ tun tɛ se ka ban k'an to nin situation kɔnɔ parce que jadisi ninnu filɛ dɔ de bɛ marifa d'u ma n'o ye MINUSMA ye dɔ de bɛ essence d'u ma n'o ye maliyɛn den dɔw yɛrɛ ye dɔ de bɛ moto d'u ma n'o ye maliyɛn den dɔw yɛrɛ ye parce que k'a sababu kɛ mun ye i b'a sɔrɔ moto nin kelen-kelen na hali n'u ko jadisiw ma ko 1 million moto kelen-kelen na u bɛ sɔn u b'a marché d'u ma donc u b'a marché minɛ ka bɔ ka jamana kɔnɔdenw bɔrɔntɔ u ni na ka jamana kɔnɔdenw ni bɔnɛ olu n'u ka denbaya dalen don u bɛ k'o wari don Bamakɔ yan olu n'u ka denbaya dalen don u bɛ k'o wari don Moti olu n'u ka denbaya dalen don Segu u bɛ k'o wari don olu n'u ka denbaya dalen don Sikaso olu bɛ k'o wari don n'an bɔra k'an bɛ Maliko kɛlɛ kɛ i b'a ye olu de bɛ panpan fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ u ka agenda caché b'u bolo kɛlɛ tun bɛ se ka ban nin kan kan aw k'a lajɛ an bɛ kɛlɛ la ko kɛlɛ ka ban Mali sɔrɔsi bɛ ka sa don o don Mali dugu bɛ ka wuli don o don moto bɛ bɔ min ka taa d'u ma essence bɛ bɔ min ka taa d'u ma jɔn b'u financer donc an bɛ k'an ka bana yɔrɔ de ye bi maliyɛnw bɛ k'u ka bana yɔrɔ de ye maliyɛnw bɛ k'u ka problème de ye ko problème tɛ dɔwɛrɛ ye bana tɛ se ka furakɛ en tant que n'i ka problème ye n'i ka problème ɲini ka ye don min na i ka bana bɛ se ka furakɛ donc an ka problème tɛ dɔwɛrɛ ye commerçant jugu minnu bɛ yan an ka problème tɛ dɔwɛrɛ ye commerçant kule minnu bɛ yan an ka problème tɛ dɔwɛrɛ ye commerçant faso cila minnu bɛ yan an ka problème tɛ dɔwɛrɛ ye transporteur dugu cila minnu bɛ yan a mobili bɛɛ kelen-kelenna bɛ ka minɛ u bɛ ka saisi parce que an ye mobili fɔlɔ min minɛ o ye filanan ko fɔ an ye filanan min minɛ o ye sabanan ko fɔ commerçant dɔw yɛrɛ commencera ka boli ka dugu bila fɔlɔ billahi mais aw kana sɔn u ka boli dɛ a y'u kofɔ diɲɛ bɛɛ dɛ an b'a fɔ an ka poste de contrôle ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la parce que mɔgɔ minnu tun bɛ taa jadisiw furuni mɔgɔ minnu tun bɛ taa marifa moto di jadisiw ma mɔgɔ minnu o de la n y'a fɔ quoi n ko Mali tɛ réglé ka Mali jɔ en tant que i ma fagali kɛ Mali kɔnɔ billahi talahi président ministre ka na k'i ka saison kɛ ka tɛmɛ k'i ka wagatini kɛ ka tɛmɛ e bɛ ala de minɛ k'a kɛ ka tɛmɛ sinon Mali kɔnɔ réglage tɛ se ka kɛ Mali jɔ la en tant que i ma dɔ jɔ ka mugu ci a la k'an kana n'o de fɔ billahi o ye ta ye an bɛ to k'o kuma de fɔ n ko mɔgɔ bɛ ka Erisila min fɔ Erisila ye mɔgɔ jɔ ka juru don a kan na Chine ye mɔgɔ jɔ ka juru don a kan na France ye mɔgɔ jɔ ka juru don a kan na Allemagne ye mɔgɔ jɔ ka juru don a kan na k'a kan gulon sanfɛ jamana minnu bɛ ka démocratie fɔ bi olu jamanaw bɛɛ ye nin kɛ est ce que jamana min kɔnɔ jamanaden dɔ mana sɔrɔ k'a fɔ ko ka jamana to kɛlɛ kɔnɔ ka jamana trahi nin tɛ trahison ye wa nin ye trahison ye e mun kan ka jamana dɛmɛ e mun kan ka jamana information di jamana ma e mun ko e bɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko e ye opérateur économique ye walima e ye commerçant ye walima e ye transporteur ye aw de ka baara bɛ bɛn moto kura sanni ma k'o ta ka t'o di jadisiw ma o bɛ Mali duguw ci cogoya min na o bɛ maliyɛndenw faga ten n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni mɔgɔ bɛ ni MINUSMA bɛ complice la ɲɔgɔn fɛ donc an y'an ka bana yɔrɔ de ye sisan an y'an ka bana fura de ye maintenant an bɛ solution sɔrɔ an ka bana na solution tɛ dɔwɛrɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ b'a moto feere la mɔgɔ mɔgɔ b'a essence feere la mɔgɔ mɔgɔ b'a marifakisɛ feere la mɔgɔ mɔgɔ b'a marifa feere la an bɛ sen da bɛɛ kan kan ni ala sɔnna ma yanni wagati damadɔ cɛ
ka ɲini an ka Mali polisi fɛ minnu bɛ poste la ne bɛ deli ka kuma fɔ u ɲɛnɛ privé la kuma bɛɛ n ko a y'aw janto aw yɛrɛ la parce que ni attaque ko k'a bɛ wuli kuma bɛɛ poste de bɛ taa jeni munna chauffeur min bɛ don ni mobile a y'a contrôler mobile bɔra Ghana ka na o a y'a contrôler mobile bɔra k'a bɛ taa Ghana o a y'a contrôler mobile bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ ka mouvement kɛ Mali bɛ guerre de kɔnɔ a ye mobile lajɔ a ka n'a sigara min na a k'a doni jigi a ka mɔgɔ ɲini k'a doni jigi k'a doni décharger jamana ka jɔ n'a wari ye k'o wari sara an b'o kɔnɔna dɔɔni ka kɛ aw k'a lajɛ semaine kelen kɔnɔ camion 3 walima camion 4 de minɛna min chargelen don moto ni kɛlɛkɛminɛn dɔrɔn na k'a bila ka taa kɔrɔn fɛ an b'an komi ka taa an jami aw yɛrɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla ko nin ye fasoden ɲumanya dɔ ye walima nin ye hɔrɔnya dɔ ye walima nin ye danbetigiya dɔ ye min bɛ ka kɛ jamana na aw k'a lajɛ min bɛ ka kɛ jamana na maliyɛn bɛɛ k'a lajɛ est ce que kɛlɛ bɛ ban wa biɲɛkala ɲinina sen bɛ biɲɛkala kan o bɛ ye yan o tɛ ye janfa Mali janfalen don yɔrɔ bɛɛ o de la an ko révolutionnaire ba fɛn fɛn tɛmɛna Mali kɔnɔ a ko ni marifakisɛ 10 b'i bolo k'i ka 9 ci sokɔnɔ jugu la a tɔ kelen o kɛ ka kɛnɛmajugu kunbɛn parce que o bɛ siran i ɲɛ n'i bɛ yiri tigɛ i ka foro kɔnɔ i b'a fɔlɔ si la fasoden jugu bilahi an kan k'olu de fɛrɛ minɛ dennankolo den kirikara nantankolon faso woloma bɔnɛw an kan k'olu de fɛrɛ minɛ n'an m'olu fɛrɛ minɛ bilahi an bɛ ka fɛn fɛn kɛ a si tɛ marché an bolo k'o fɔ k'o diya bɛɛ quoi aw y'a ye bi baara min bɛ ka kɛ Mali drone bɛ ka baara min kɛ sanfɛ avion bɛ ka baara min kɛ sanfɛ sɔrɔsiw bɛ ka gosili min kɛ duguma bi militairement bi bɛɛ y'a ye Mali nana a yɛrɛ sɔrɔ 3e position na walima 2e position na militairement Afrique an kɛrɛfɛ jamana nin bɛɛ la ni Nigeria tɛ bi mɔgɔ si tɛ se k'i kɔkɔ d'an kɔkɔ la mun y'a kɛ Assimi Goïta ni Choguel Kogala Maïga n'a tɔɲɔgɔnw ni gouvernement complet olu ka hɔrɔnya n'u ka danbetigiya de nana ni nin o de la an y'o de fɔ n ko transition kɔnɔ hali ni aw ma fɛn sɔrɔ an tɛgɛ la a ka fɔ ko aw ye M5 kɛlɛ kɛ aw ye liti kɛ bi aw ye leader ye kɛlɛkɛminɛnw nana aw tile la Mali guerre sera ka ban aw tile la Mali yɔrɔ bɛɛ sera ka ji sɔrɔ aw tile la Mali yɔrɔ bɛɛ courant sɔrɔ aw tile la Mali yɔrɔ bɛɛ sera ka sɛnɛ kɛ aw tile la Mali yɔrɔ bɛɛ balo sɔrɔ aw tile la o bɛ anw bɔ parce que o ye kunkɔrɔta de ye fasoden ɲuman bɛɛ ma fasoden ɲuman bɛɛ hakilina de ye bi jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ fasoden ɲuman bɛɛ hakilina de ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an ka se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ mais ni dɔw ta ma kɛ dɔwɛrɛ ye aw de bɛ bɔ ka jadisiw furuni motow la ka jadisiw furuni kɛlɛkɛminɛnw la ka jadisiw furuni dumuniw na parce que munna aw bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o sanfɛ ka fɔ aw ka denbaya la yan ni ala sɔnna a ma fu bɛ siri a ko dan na n'an bɛ taa an bɛ se donc vraiment k'a yira bɛɛ la k'a fɔ bi armée bɛ ka baara min kɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la armée montée à puissance mɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ k'a lagosi mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'an dɔgɔya mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'an mafiyɛnya bɛɛ ɲɛ b'a la dɛ donc k'a yira u la k'a fɔ vraiment faso janfara faso sokɔnɔden dɔw de fɛ yan fasoden jugu nantankolon dɔw de fɛ yan donc janfa bɛɛ bɛ ka taa kɛnɛ kan kelen kelen n'an bɛ taa an bɛ se ala ka Mali basigi ala ka Mali dɛmɛ o tɛmɛnen kɔ an da bɛna se mun ma an da bɛ se Kaoji min bɔra o don a ye Mali bɛɛ dɔgɔya a ye maliden bɛɛ dɔgɔya o y'a denlanko ye ne y'o de fɔ n ko an balima jɔgɔrɔmɛw an b'u fo walayi bilayi Mali jɔgɔrɔmɛ ɲuman bɛɛ Mali jɔgɔrɔmɛ hɔrɔn bɛɛ mago bɛ transition na bi bɛɛ bɛ k'a dɛmɛ mais jɔgɔrɔmɛya tɔgɔ tiɲɛni jɔgɔrɔmɛya lagosili jɔgɔrɔmɛya k'a fɔ ko jɔgɔrɔmɛ dɔw bɛ yɛrɛ bɛ bi olu bɛ ka maloya ni Kaoji min ye k'a fɔ ko Kaoji min yɛrɛ ye jɔgɔrɔmɛ ye ka sababuya kɛ mun ye san 2 dɔrɔn kɔnɔ san 2 Kaoji min ye yɛlɛma min kɛ san 2 kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la ne mana hɔrɔn dɔ de ye k'ale dalen don a ka hɔrɔnya la k'ale ka faso kanu b'ale la ko fasoden ɲumanya b'ale la ko ale bɛ sɔn ka Kaoji min wele ka taa sigi plateau sanfɛ a ka Mali buruja ka maliyɛn bɛɛ buruja Kaoji min ka fisa n'o tigi mais dɔwɛrɛ tɛ ouverture média an bɛ kuma n'u ye an b'a fɔ ouverture média équipe ye k'u ka sabali an b'a fɔ ouverture média équipe ye k'u ka taɲini dabila an b'a fɔ ouverture média équipe ye k'u ka faso ci dabila an b'a fɔ ouverture média équipe ye u ka Mali to yen n'u tɛ Mali dɛmɛ u ka Mali to yen mɔgɔ tɛ se ka maga Mali la sa mɔgɔ tɛ se ka kulonkɛ kɛ Mali la Mali ka bon mɔgɔ kelen dɔrɔn ma quoi Mali ka bon mɔgɔ kelen ni mɔgɔ 2 dɔrɔn ma ko aw ye o ye ko aw bɛ bɔ ka bezi de ɲini ko ni bezi tɛ k'aw ka plateau tɛ marché n'a y'a sɔrɔ a bɛ vie de sɔrɔ la walima a bɛ audience de sɔrɔ la walima a bɛ wari de sɔrɔ la télévision sanfɛ a ye sabali a kana fitinɛ wuli jamana in kɔnɔ ouverture média n'i ye balawu wulilen Mali kɔnɔ don o don fɛn min aw y'a sababu ye parce que munna maliyɛnw tɛna sɔn à chaque fois maliyɛnw ka to ka taa dɔgɔya u fa dugukolo kan en tant que Mali bɛ guerre la maliyɛnden bɛ sɔn o ma o bɛ ka taa dɔgɔya plateau dɔ sanfɛ à chaque fois a b'a tigi wele o bɛ ka taa jamana lagosi bɛɛ kumana ka dɛsɛ
malien bɛɛ kɔnɔ ka dɛsɛ hali Touré yɛrɛ y'a dama siɲɛ ka kuma fɔ aw ye ni politique ye aw m'a faamu bɛɛ kumunen don bɛɛ bɛ ka kuma fɔ ni politique ye halisa aw tɛ k'a faamu aw ye aw bɛ dɔ de wele n'o ye Kawuji n'a ɲɔgɔnna aw yɛrɛ tɛ mɔgɔ si wele mɔgɔ min bɛ taa jamana kuma yɛrɛ fɔ dɛ i bɛ fama i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka transition dɛmɛ k'i b'o ye ouverture média plateau sanfɛ i bɛ fama a yeli ma donc vraiment fɛn sugu dɔw bɛ yen an kana nata o la k'a yira k'a fɔ ko vraiment ko ne de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ bɔ opposition na ka jamana buruja n'a sɔrɔ ni opposant yɛrɛ de o bɛ faamu k'a bɛ kuma fɔ a bɛ na ni argument ye Kawuji min tɛ opposant ye Kawuji min tɛ argument t'a bolo dalu t'a bolo jɔyɔrɔ t'a la a tɛ se ka foyi kɛ Maliko la mais à chaque fois a bɛ bɔ ka taa kumalankolon min fɔ jamana ma aw ka plateau sanfɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka sabali vraiment aw ka sabali n'aw ma sabali ni ko ko bɔra la don o don aw de y'a responsable ye aw y'a responsable parce que munna maliyɛnw tɛna se ka to u dusukun na tan cogoya la jamana bɛ ka avancer jamana bɛ kɛlɛ la jamana kɔnɔden bɛɛ wulila k'aw kunkilenna ɲɛsin fɛn dɔ ma k'o ka kɛ aw ma se ka mɔgɔ si wele u ka to analyse kɛ parce que n'aw ye Kawuji min wele Kawuji min bɛ taa ka taa jamana dɔgɔya ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔgɔya ka jamana kɔnɔden bɛɛ dɔgɔya kuma tɛ kɛ fɛn tɛ fɔ maintenant an bɛ taa an bɛ se a ye sabali ouverture média aw donnen don n'aw ka baara min ye aw ka baara kɛ aw ka jamana to yen an y'o de fɔ n'i tɛ se ka jamana dɛmɛ walayi bilayi ma kun walima n'i bɛ bɔ k'i hakilina fɔ bɔ i k'i hakilina fɔ mais jamana ɲɛmɔgɔ y'a dɔ ta jamana ɲɛmɔgɔ y'a bɔ ta jamana lagosili walima jamana kɔnɔdenw bɛ ka min fɔ anw bɛ ka balo o taɲini de la u ka sabali ouverture média yɛrɛ bɔra ka ko min kɛ sa n'a sɔrɔla u b'a dɔn k'a fɔ k'o ko ye maloyala ko ye u kan ka bɔ ka t'o ko pardonner kamalen dɔ ye Corno wele o don a ko Corno aw bɛ ka ne wele pɛgɛ ka ko la pɛgɛ sara anw ɲɛ b'a la ni mɔgɔba fɛn fɛn sara Mali kɔnɔ aw n'aw ka micro bɛ taa yen ka t'o tigi ka sayako ɲɛɲini k'o tigi ka sayako ɲɛfɔ ka kuma o tigi ka bi kan ko pɛgɛ sara k'an m'aw n'aw ka plateau ye dɛ an m'aw n'aw kɛ micro ye dɛ Corno ma se ka cɛnni jaabi i tɛ se ka jaabi o hɔrɔnya ye kelen dɔrɔn de ni kuma fɔra dɔrɔn kuma ye kuma kelen dɔrɔn ye aw bɛ bɔ yan hali ni mɔgɔ sara dugu ni dugu ko tɔgɔ b'a tigi la aw b'aw ka micro ta ka taa yen ka t'o ko ɲɛɲini k'o tigi ka permanence fɔ k'o ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ parce que fɛn b'o kun fɛn b'o somɔgɔw kun aw segintɔ u bɛ fɛn dɔ kuru ka don aw bolo mais fɛn tɛ pɛgɛ kun fɛn tɛ pɛgɛ somɔgɔw kun anw b'a jate ka ko de o de la aw ma sɔn ka taa peut-être ne ye kuma jaabi un coup adamaden ni tiɲɛ fɔra dɔrɔn n'i ye tiɲɛtigi ni tiɲɛ fɔra dɔrɔn i bɛ tiɲɛ dɔn donc an bɛ min ɲini aw fɛ aw y'aw ka bezi ɲini aw k'aw ka bezi bɔ colonel Asimi Goyita la a y'aw ka bezi bɔ docteur Sogɛl Togola Mayiga la a y'aw ka bezi bɔ Mali armée la mɔgɔ si ni armée tɛ kelen ye mɔgɔ tɛ kulonkɛ kɛ armée la o ladilikan de don k'a fɔ ouverture média u ka sabali maliyɛn bɛɛ bɛ ka vidéo kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi bɛɛ kumunen don bɛɛ bɛ k'u lajɛ nin tɛ siɲɛ fɔlɔ nin tɛ filanan nin tɛ sabanan nin tɛ naaninan ye a ye sabali an ko ten nin ko Mali de kɔnɔ nin ko ninnu bɛ kɛ ni Mali tɛ e tɛ se ka nin kɛ Alassane fɛ fo k'i sa e Corno b'a dɔn Mangara b'a dɔn Jefanga b'a dɔn ko diɲɛ bɛɛ fo ka dugukolo meleke aw bɛ bezi ɲini min na Mali kɔnɔ a se ka kɛ Côte d'Ivoire piliseri bɔra yan dɔrɔn ka na 49 militaire lajɛ dɔrɔn ka taa halisa a filɛ nin kaso la halisa a filɛ nin kaso la mais aw de bɛ mɔgɔ ɲini ka na mɔgɔ min bɛna Mali lagosi ka Mali buruja ka Mali dɔgɔya ka Mali lebu ka yira aw la ka Mali gindo poyi k'a di jamana wɛrɛ ma a ye sabali sa a ye sabali n'aw ma sabali ni maliyɛndenw dɛsɛr'u yɛrɛ la don o don walayi bilayi aw bɛ sabali ka taa sɔrɔ a ma fɔ aw ka sabali mɔgɔninfin b'a dɔn i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to quoi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment jamana bɛ tension min bɛ jamana kɔnɔ bi mɔgɔ man ka sɔrɔ ka mɔgɔ wele ka na o kana na kuma dɔ fɔ jamana ma e yɛrɛ kan ka siran e mun yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ e kan ka siran bɛɛ y'a fɔ tribunal y'a fɔ maliyɛnden bɛɛ y'a fɔ karamɔgɔw y'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'a fɔ a dan ye Touré yɛrɛ k'a fɔ ko a ko karisa ko aw tora ka bezi ɲini na fo ka muso bila ka taa kaso la ko donc ko bezi bɛ kɛ aw yɛrɛ kan kuma in fɔra an ma faamu parce que dɔ gɛrɛgɛrɛ ɲinitɔla ma o bɛ yɛlɛ aw kan bɛɛ b'a dɔn ko minnu kɛra sisan Adama Kante ka affaire kɛra sisan anw ma bɔ k'a fɔ ko an bɛ kala don an ɲinina ka bɛn n'a ye k'a fɔ ko an bɛ ouverture média lagosi o affaire kɛra sisan a bolila ni mɔgɔw ka nafolo baden o ye haminako ye Ivoirien muso 2 nana sa k'aw yɛrɛ sɔrɔ plateau sanfɛ ni Ala ni duwawu jaabi kun tɛ o Ivoirien muso ka se ka na plateau sanfɛ ka n'u yɛrɛ ɲɛfɔ aw bɛ taa kun bɛ na kɛ cogo jumɛn n'i y'a ye n'i tɛ fɛ dɔ ka suba ko walayi i ka dugu tɛ jɛ n'i y'a ye ouverture média Ala bɛ k'aw maloko yira aw la don o don aw fana bɛ fɛ ka Mali malo don o don Ala bɛ k'aw maloko yira aw la o de la Ala bɛ ka doni ta ka sigi aw kun aw yɛrɛ tɛ se doni min kɔrɔ maliyɛnw ye Ala minɛ de o maliyɛn minnu ka nafolo tununa o ye Ala minɛ de sinon mɔgɔ min taara ka taa mɔgɔ publicité kɛ k'a yira ne na k'a yira k'a fɔ ko nin de ye nin ye nin bɛ se nin na o kumakan de kama ne dara tigi la ka n ka nafolo di o mais maliyɛn jumɛn kumana maliyɛn si ma kuma a tora yen mun kama maliyɛnya de kama a tora yen mun kama fasodi ɲuman de kama n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a mɔgɔ tilan kelen bɛɛ 80% a bɛɛ bɛ transition nɔfɛ parce que a bɛɛ ye diaspora mɔgɔw ye n'o kɛra n'aw tora o sutura kɔnɔ mɔgɔ ma fɛn fɔ mɔgɔ ma plaint mɔgɔ ma foyi fɔ a t'aw yɛrɛ to sutura kɔnɔ
O ka boy sa suma ko dugumajɛ Ivoire muso fila nana tuguni kana mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'olu den sara yɔrɔ dɔ ouverture média de tila tuguni kana bɔ n'o kuma ye k'o kuma fɔ Adama Kante ta tɛmɛnen kɔfɛ o kuma diɲɛ kɔnɔ an m'an komi ka taa an jami aw bɛ fɛ an ka mun de fɔ aw bɛ fɛ an ka mun de kɛ han ladili tɛ ladili ye kuma tɛ kuma ye kuma ɲuman tɛ kuma ɲuman ye min tɛ ka fɔ ouverture média ye u ka sabali an m'a fɔ a ka jamana dɛmɛ an m'a fɔ a ka transition dɛmɛ jagoya an m'o fɔ mɔgɔ si ye a ye transition to a kana dɛmɛ mais aw b'a dɔn Kawji min ye min kɛ jamana na vraiment chapeau à toi Jawe Jabi n bɛ gardera la vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn i bɛ video tigɛ ka bila min na faso ye i tɛ se ka tɛmɛ ne ka page kan ni ne ma i fo n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka i ka denkɔrɔ n'a ba fo ka dugawu kɛ Ala ka den balo Jawe Jabi Ala ka den balo ka nakan ja Ala ka tunga nɔgɔya aw ye aw ɲuman ka segin ka na an sɔrɔ yan aw tungaranke bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana kɔ kan anw bɛ kɛlɛ min na bilahi taala aw k'a faamu k'a fɔ k'an b'a kɛlɛ la aw de ye yan ni jamana sera ka hɛrɛ sɔrɔ aw talen don fɛn ɲini min na bɛɛ bɛ segin ka na donc an bɛ kangaramada kɛ ouverture média ye vraiment u ka sabali u bɛ ka ko min kɛ u k'a dabila u bɛ ka jamana ciwale min kɛ u k'a dabila u bɛ ka jamana lagosi min kɛ u k'a dabila u bɛ ka jamana buruja min kɛ u k'a dabila parce que e tɛna fɛn fɔ jamana ma mais n'i bɛ mɔgɔ wele ka na fɛn fɔ jamana ma i ka plateau sanfɛ i bɛ fɛn fɔ jamana ma ouverture média de la ka ne wele yan fo ka taa dugukolo meleke u tɛ ne wele ne yɛrɛ t'a fɛ a ka ne wele yɛrɛ en tant que ne ka téléphone bɛ ne bolo n ka so kɔnɔ i ɲɛ tɛ n wɔsi cogo la n mago tɛ mɔgɔ ka clim la n mago tɛ mɔgɔ ka ventilo la ne bɛ n ka video kɛ n ka so jamana ko de don mais fo ka taa dugukolo meleke ne tɛ taa n ka téléphone kɛ ka mɔgɔ ta mɔgɔ min bɛ bɔ ka dɔ fɔ Asimi ma mɔgɔ min bɛ bɔ ka dɔ fɔ Sogɛl ma mɔgɔ min bɛ bɔ ka dɔ fɔ Mali ma mɔgɔ min bɛ bɔ ka dɔ fɔ Mali armée ma ne ka téléphone t'o tigi ka image ta donc aw ye sabali a ye jamana in to yen a ye jamana to jamana ka lafiya a kana to funɛ ka wuli jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aw de bɛ k'a kɛ donc n bɛ aw bila n bɛ don Kawji min na Kawji min b'a yɛrɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min t'a dɔn ne y'o de fɔ n ko jɔgɔrɔmɛya hɔrɔnya walahi u bɛ jɔgɔrɔmɛ den ɲumanw na u b'u ka feere la sugu kɔnɔ u b'u ka pétrolière la u b'u ka baaraw la Kawji min de bɔra ka na ka bɔ ni Diko ka image ye k'a yɛrɛ yira an bɛɛ b'a dɔn ni Diko tun tɛ fo ka taa dugukolo meleke Kawji min tɔgɔ tɛ fɔ anw dalen don dɔwɛrɛ la a bɛ deli de la alakamatɔn na a kun b'o de la an t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na an t'a nafan dɔn an t'a tafan dɔn an t'a bɔfan dɔn a nana ka n'i yɛrɛ bila scène politique kan M5 kɛlɛ wulila an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ an ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si m'a sɔrɔ ni mɔgɔ kan k'a yɛrɛ jalaki bi mɔgɔ kan ka ban yɛrɛ la bi mɔgɔ kan ka dɔn vraiment ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi est ce que ne Kawji man kan n yɛrɛ ɲininka est ce que barika bɛ ne golo la a ye video tigɛ a ka ci a ma a ka lamɛn a yɛrɛ kan k'a yɛrɛ ɲininka est ce que ne yɛrɛ ye dugawuden ye wa mun kama président Kuturu jamana kɔnɔ appel de bɛ e na ni ɲɔgɔn cɛ direct a bɛ yɔrɔ min na a b'a f'i ye i b'a sɔrɔ yen CNT min ye jamana ka kuma fɔ yɔrɔ ye jamana kuma complet bɛɛ fɔ yɔrɔ ye o CNT e ka k'o 80 vice président ye e ka tila ka kɛ mɔgɔ ɲɛma mɔgɔ min ye mɔgɔba ye n'o ye Imam Mahmud Diko ye ka bila kɛ o ka porte parole ye jama ka danaya da e ka M5 kɔnɔ ka tugu e nɔfɛ an ka kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ e ka n'i yɛrɛ sɔrɔ bi nin cogoya la e kan k'i yɛrɛ ɲininka yali ne ye dugawuden wa est ce que dugawu bɛ ne golo la donc ni Ala ye barika ban adamaden na ka danga tugu adamaden nɔfɛ bilahi taala i bɛ kɛ tan de nin ye dangadenw ka sira de ye parce que dangaden de bɛ yɛlɛ sanfɛ diɲɛ bɛɛ b'a ye diɲɛ bɛɛ b'a fɔ vraiment karisa ye nin ye karisa kɛra nin ye a bɛ tila ka jigin komi foyi ma kɛ donc sanni k'a fɔ i bɛ bɔ ka dɔ fɔ Asimi ma sanni k'a fɔ i bɛ bɔ k'a fɔ k'i b'i kale Ala la k'i kale la ilaha illa huwa la ko MINUSMA tɛ taa ko anw tɛ se ka MINUSMA gɛn ko n'o kɛra k'e bɛ politique bila e b'a fɛ ka politique bila ka sɔrɔ o tɛ o de don parce que i b'a dɔn i dɛsɛra solution t'i bolo i t'a dɔn i bɛ min fɔ i t'a dɔn i bɛ min kɛ donc i bɛ na ni nin proposition de ye e tununa ka bɔ politique kɔnɔ ka ban maliyɛnw ye e tunu k'e sisi ka ban e tɛ yen tuguni aw bɛ labɛn min na o dɔnnen don aw kuntilenna ye min ye o dɔnnen don aw b'a fɛ ka min kɛ jamana in kɔnɔ o dɔnnen don mais aw tɛ se fo ka dugukolo meleke aw tɛ se k'a kɛ Kawji anw tɛ jate anw tɛ dɔn anw t'a dɔn k'a fɔ k'e yɛrɛ ye mɔgɔ ye parce que e ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛnna diɲɛ kɔnɔ e y'a bɛɛ janfa e ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛnna hali mɔgɔ bɛ Kawji jɔ a y'a bɛɛ taara k'a dɔn dɔrɔn a ma kɛ ne ɲɛna semence la kɔrɔkɔrɔ lagosili tun bɛ yen a ma da mɔgɔw ka semence la hɔrɔnya bɛ min danbetigiya bɛ min yan e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ fɛn fɔ anw ye Maliko la wa e bɛ se k'o fɔ e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ silamɛya fɔ anw ye e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ sariya ko kuma fɔ anw ye e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ hɔrɔnya ko kuma fɔ anw ye o de la i ni magistrat dɔw talen don fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko k'a bɛna sariya ko kuma fɔ alors Mali cira yan a magistrat fɛn fɛn bɛ yen u si ma deli ka kuma Mali binna yan mɔgɔw minɛna ka don kaso la u ma sariya ɲɛfɔ mɔgɔw ye bi la a bɛna sariya ɲɛfɔ a ye parce que aw ko ko Asimi ma sigi sariya kan an y'o de fɔ n ko Asimi kana sigi sariya kan mais Asimi min ma sigi sariya kan san 2 dɔrɔn Asimi ye Mali yɔrɔ bɛɛ kɛ avion ni drone ye mais aw minnu ye mɔgɔw sigi sariya kan yan k'u sigi démocratie kɔnɔ Mali kɛra cogo de o tile la
Quand il y a colon fait de son, il y a colon d'amener depuis 91, depuis Moussa Bina, faut qu'on a ces bima. Solution sera qu'à là. Donc il faut se dénier horreur de mettre où là, ah ben ani kaujim na nyona ode, oru kana toka moro la gauche plateau ka. Et c'est morobe badeni ntaromba bamananga fa wetu amna quoi. Et c'est nyome nyina be badeni ya, oto yew. Asimi bi ba fo sanu. Kaujim te ka al nege fini. Ala e barka mi do asimi kolola. Ala e horonya mi se ama. Ala e majigi mi sama. Faut que ta kaujim sala to nyona dama. Parce que mouna, mogo mino, mogo lebule no, allez de ba yini ka yere lebu, wa faut ka sate sutra. Parce que ay mogo tono. Ime abeka foko we ko anga tela anga ta election na. Parce que abeka francais ka warmine, aba foko mogo ka tela ka ta election na. Do rete ko. Maintenant aba ndafale sur ayre nya, wallahi billahi, wakati jantele. Abe jamana e ka toy, ka jamana nyemo ye ku toy anga barake. Aba ye ka toy parce que aba akilina te dore, ay me abugo insécurité be mia parce que c'est ware tira. C'est ware kan kumena ti. Ala ye Marion deme pour que ko ka se ka jo. Non kun kera o de kun yawo mani sonja ko, o de kun yawo ma yele ko ko, o de yawo ma kurota ko. Aw be se ka faso de nyuma ko ba. Ala aw ka sigida la, mo flate aw no fe. E ka ujim ga sigida la, ala mo flate no fe. Aw de mena bobi ka be saria fo en, aw de mena bobi ka nga se à l'ordre constitutionnel. O ma aw de tay Maria. Walma Mali be aw doro les représenter ya. O be aw de ka sali faso de to ya. Peuple malien me min décider Mali kono o de be ke. Aw te akamse. Aw jona ka doga la atsika fo nyere bola fo ka ira ola ka fo vraiment amero na kombi ame phase finale la on te dore no fe on ministre de kata ama fo ko jiw na ndeme parce que amado barkatila ka ndemo kelela itse ki dado akelela wa ka kelete wa isarale no pour que ka maliti ni maliti kuma te ete foi fo horoya tila dame tila ita armadia don e brutalite e bado yake wale bekew e da be nyembo abe mubo ne me yere nyona e mali be billahi talai ne me ngona mali be mali politicien chira ida be muba be nyembo be la gosi min la se irema ne retaro na soni ere ga mo ba do ka fo e ga mu ke réseaux sociaux ça fait comme mo kan aso ko conseil be mo mi tigila ko e be mo mi tigila kuma la me billahi manga kuma imanga kuma parce ni kuma na dro kasala do irema donc ame mi fie anta fie ga jamana deme ima de ga jamana deme de pala ki dai ka herma se mali ma mali ye ka toy mali ye ku to ku ka barake. Parce que ala ye chance bedi ima ka here bedi ma me yere banala ala ni henni juguya fe ala a segi yere ma ebe ki tafo ka boka asimila goshi domodo ibe ki tafo asimite ka kuma me ni ya sege e fe no de yini asimi fe akoni jamana ka internet ala netra so kele ndroni parce que do reteu ni mo sugu be do fanga kono do ba fo ka le ka ke fe ka sugu ba fambe sa o kuma jamana e kelenta ya wala ma e kelene be se mali ko kuma fo wala M5 ko ne kelene kelega il est 13 ans dans le M5 kono ko M5 Genesis gen M5 Genesis dota a dota a bota il est janfa min ke ala ya janfa segima wa fo ka ta dugolo melege iteku asimi gotala fo ka ta dugolo melege iteku shobel ko la maigala fo ka ta dugolo melege iteku malde nyumona donc ambe bo ela yoro la ambe mali ko la teta abora atari si France 24 sans fait atara ka ta galo mun tigete benye bala comme on de réseaux sociaux ça fait qu'on lui virement nous qu'on lui ka commencer ka essayer ka mani violence ni fait nous qu'on aller la gauche malgré ta fo France 24 ka ko BFM TV ka image mi frère ko de kala sawu to bugana ko de kala sawu ki bolla e me o de do bori ka franco do e malgré ba do ne ma bol ça va se lever ka so mbala ibe sa ka so la ere budon ko e ka sécurité menacer no ko mo be ka fokalu tiema mo ko sima fokal tiema ali ka mobile vitri min ti e mo bla ki ka mobile vitri ti ki be galo da jamana na pour que ça botte ni toi amana mo sima sima e ka wala de yere labori ka bo mali kono mo sima fo liberté d'expression sale no mali kono bete ki yakilina fo ambe be da yakilina fo mais ni dai fala kono bitre dongo de beta répond ni e kuma fo kuma mi galo dongo de beta répond donc ni ka fo soti wala ke jago e be bori ka ta problème parce que il peut français ka barade la ere bo do ala wa don ko ni jamana e baski soro dongo do ke ebena jamana baski te do wala ya bro asimika fanga ka bi na fe kuma na do ni jamana e baski soro na fe kuma na do ni jamana e baski soro parce que do wala ke kuri ta ka ke asimika mine asimika bi malika ti donc ni mali tira sisa olu fade sawo do be o nyona do be o sigile no bolo o be na ni oye bubu sena nyona o tema iberna nyona o karim keta na nyona o mo munum bolla aw no lu de kungle na kle donc ni mali tira sisa mali bina ka asimi goita mine ala ka kulu wala bata no na nonche o de aw ka la yini o la aw ko mali masuma mali horon de be ko mali sumale do mali denima be ko mali sumale do mali denima be ko mali tabolo ka bi
mais aw de ko Mali masuma ko ni Mali basiki nana ka aw bena akuma ka flenia ndaro na so la roga ja pour que nga se ka abdala mo ka lame e che aman ko mi ka tan jami Mali ko la hein amay ay Mali kuna te ka kuma ka lame. J'ai quitté le pays il y a presque 8 mois de cela, comme vous l'avez si bien dit. J'ai quitté le pays le 1er septembre pour aller à Dakar, parce qu'il y a eu pas mal de menaces, des intimidations, des appels au meurtre. Et ce qui a fait de toute sorte que j'ai quitté le pays pour aller se mettre à l'abri, pour ne pas être victime des personnes qui veulent atteindre à mon image et à mon intégrité physique. Vous avez été menacé de mort? Oui, j'ai été menacé de mort parce qu'il y a des individus qui m'ont appelé au téléphone, qui m'ont envoyé des vocaux aussi sur WhatsApp, et il y a des gens aussi qui ont fait des vidéos live sur les réseaux sociaux. Vous savez, actuellement dans notre pays, il y a un système qu'on appelle vidéoman, entre guillemets, qu'on les appelle les cyberactivistes, qui s'adonnent aussi souvent à injurer, calomnier et aussi diffamer des journalistes qui essaient de faire leur travail. Parce que les gens n'arrivent pas à comprendre chez nous entre l'information et la communication. Et nous, notre communication officielle. La communication officielle, c'est du gouvernement. Voilà, les premières parties. Moi maintenant. Ah, mais deuxième partie, là, là. Aujourd'hui, actuellement, il y a deux choses. Soit de s'auto-censurer et suivre la ligne, ou de se faire vilipender par les réseaux sociaux. Donc on retranscrit le discours officiel dans les médias. Exactement. Soit de s'auto-censurer, de rester calme, ou le contraire, quand on essaie de faire notre travail, vous allez être vilipendé sur les réseaux sociaux. Donc j'ai vraiment de la peine de mes confrères qui sont actuellement au pays. Comme je l'ai dit, il n'y a aucun journaliste actuellement en prison qui a été pris pour le mettre en prison. Mais de toutes les façons, il y a quand même une menace qui est là. Les gens ont peur de s'exprimer parce que tout simplement, une fois qu'ils s'expriment ou une fois qu'ils essaient de faire un reportage sur un sujet bien déterminé, ils sont vilipendés par les réseaux sociaux. C'est aussi par ces militants. Vous diriez que le sort des journalistes s'est dégradé depuis l'arrivée de la junte, ou c'était la situation je pourrais dire depuis l'arrivée depuis le coup d'État, depuis l'arrivée du coup d'État jusqu'à maintenant, je peux dire quand même la situation s'est dégradée parce que actuellement, comme je l'ai dit, il y a quand même on assiste à une sorte de haine envers les journalistes parce qu'ils pensent que les journalistes doivent toujours communiquer au lieu de donner une information. Je veux bien préciser aussi, les journalistes ne sont pas là pour être contre ou pour, mais les journalistes sont là pour rencontrer les faits et aussi donner une information et aussi les communiqués officiels, comme je l'ai dit. Souvent, on a tendance à voir, oui, une fois si on demande par exemple l'acquisition des équipements militaires, si on demande quelles sont les clauses de contrat et quels sont les contrats de les passations des marchés sont passés comment et ils par combien de francs CFA, etc. On nous pose la question, ce n'est pas notre droit. Alors que le rôle d'un journaliste, c'est vraiment d'enquêter sur ces choses-là et informer le grand public. Mais moi, je pense qu'aujourd'hui, on doit laisser les journalistes de travailler parce que les journalistes ne sont pas là contre ou pour, mais on est là pour informer le peuple. Vous espérez bien sûr rentrer au Mali? Oui, je compte bien rentrer au pays une fois que la situation se stabilise et une fois que les autorités prennent les dispositions nécessaires pour ma sécurité, parce que j'ai quitté le pays en tout cas parce que ma sécurité n'était pas du tout en bon état. Oui, assurée. Merci beaucoup Malik Konaté pour votre point de vue et témoignage apporté ici. Koni jamana dorana le ka sécurité. Ebe fuka jamana komi ba koni jamana dorana le ka sécurité ko ale bena. Ko ale olu kanga nyingali ke pour que ka Mali keleke mena sara santuko amana ka prix pour que ko nyefo opinion nationale. En de français mais ko sebere abaka kuma mfo to kana. Maro labe ba o ya lame. Ko don ko nyefo an ko tingo yoro ko ama ko Wagner bien. An no Wagner kana kiyane. Ngom meleke clugré o ka ke Mali kono ya. Billahi ka jadi si tete ke fly. Ka ngulot ka wa kandala. Ka single sigi helicopter la ka kele sigi don na ka fara ka bola. An ba fe. Jamana ka sobi. Wa milliard mi meta ka dama. An mo ko te milliard la. Malien dengene ninga bo an bulo ka te milliard kan. So si kele ninga bo an bulo ka te milliard kan. Ko don ko kele ke mele mbeka sa. Ko lu kan go peri nyingali ke ko nyefo jamana kono dew ye jamana kono den jon. Ko nyefo jamana kono den jon nyene. Parce que dole te nou war ko nyingali ke o beke sabuye ka modo hakli so ka futna wuli jamana kono. Maliki kono te ka bara de ni sa. Maliki kono te ka bara de ni. Aw be ya lame abora ka kuma mfo. Donc Assimi Goïta ke de na le ka sécurité maintenir 600 pour que ale ka jigi Mali kono. Ale Mali ka sécurité maintenir Mali ka jigi Mali kono ya. Mali on te na son. Mali on te na son. Ima foma. Donc Mali on te na son tu ka fo shida. Kaira awla ka fo ko nunu ma wolo dore ka Mali kono Mali chiko janfako tayini ko jamana chiko
aw ka jateminɛ an ka journaliste foyi kun tɛ min bɛ taa nord la mais Maliki Konate kelen de bɛ don avion kɔnɔ spécialement ka taa nord la BMD Media mi fo Kɔrɔbugu Mabel mi fo a vidéo partagé i y'a faamu Maliki Konate n'a ɲɔgɔnnaw olu de tun bɛ wuli ka bɔ yan tellement que u labɛnnen don janfa kama u dilannen don janfa kama olu de tun bɛ bɔ yan ka taa fo kɔrɔn fɛ u bɛ don MINUSMA mobili kɔnɔ ka bɔ yan ka taa avion kɔnɔ ka bɔ yan ka taa yen foyi t'u sɔrɔ mais ni anw y'an kunkan bɔ don o don k'an ka journaliste dɔ bɛ yen k'o bɛ fɛ ka taa n'a taara a tɛ segin ka na an m'an komi an m'an jami aw de bɛna sécurité ko kuma fɔ anw ye aw de bɛna fɔ jamana bɛ ka kɛlɛkɛminɛn san cogoya min na aw de bɛ na o ɲɛfɔli fɔ ayi u ka Mali bɛɛ ta Mali nafolo bɛɛ ta u ka don kɛlɛkɛminɛn na walayi jamana ɲɛmɔgɔw n'aw bɔra ka kɛlɛkɛminɛn dafɔ don o don malidenw ɲɛna an n'an bɛ kari ɲɔgɔn na an n'an bɛ kari ɲɔgɔn na an k'o fɔ k'o diya aw ye dɛ a ye baara kɛ parce que aw bɛ ka min kɛ an bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ Banque mondiale ma wari di aw ma jamana wɛrɛ ma wari di aw ma Faransi ma wari di aw ma Amérique ma wari di aw ma Allemagne ma wari di aw ma an ka impôt n'an ka patentew n'an ka vignette ni fɛnw bɛ sara o wari de bɛ ka don a la a y'a don a la an ka taa n'aw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a y'a kɛ pour que jamana ka bɔ joɲajuru kɔnɔ an mago b'o de la an tɛ wariko la o sanu b'i fɛ yan pétrole b'i fɛ yan wari b'i bolo yan i falen don i bɛ ka ji min i kɔnɔbara falen don jamana sumalen tɛ a ye jamana suma ka basigi lase jamana ma donc vraiment an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka vidéo partager o tɛmɛnen kɔfɛ yan'an ka bɔ sujet kɔnɔ an ko maliyɛn den cɛ ni muso bɛɛ ka fara